An balimaw, ani ɲakuma. Kibaruya b'an bolo ka da tulo kan, o de ye an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ. Kuma lasurunyala, Gawo, kunun kɔni yen kun kalayalen don kosɛbɛ, ka da kan nin y'a tile 2 yen nɔ, dugulamɔgɔw kɔni olu fitinɛlen don ɲɔgɔn kɔrɔ. Nin ko ninnu yɛrɛ bɛɛ sɔrɔla mun fɛ? Ko nin ye a kunɲɔgɔn kelen, arabuw ka denmisɛnnin fila kɔni de bɛ yen nɔ, ko olu kɔni o fagala. Donc o fagali in kɔfɛ, sisan nɔ, arabadon, garidi mɔgɔ kelen fɛnɛ, binkalikɛlaw kɔni ye o faga. O mɔgɔ ninnu kɔni, ni u tun bɛ mobili la, u ye kisɛ ci o la k'o faga. Donc nin ko ninnu bɛɛ kɔfɛ, sisan nɔ, n'i ye arabu ninnu ɲininka, olu bolo ko kɔrɔbɔrɔw de ye olu ka mɔgɔw faga. A kɔrɔbɔrɔw dun fɛnɛ hakili la ko arabuw de ye garidi faga sisan nɔ tajuru sara kama. Nin ko kɔni nin kɛlen bɛ baara ye nɔ kunun kɔni, o ta juguyala kosɛbɛ, ka d'a kan kɔni butigiw olu si ma se ka dayɛlɛ, ale ni foroba cakɛyɔrɔ caman kɔni tun bɛ yen nɔ, olu ma se ka dayɛlɛ. Arabu denmisɛnninw kɔni olu tagara yɔrɔ dɔw minɛ k'u jɔ ni marifa yen nɔ, yɔrɔ mun na n'u bɛ marifa ci la walasa mɔgɔ wɛrɛ kana gɛrɛ u la. Kibaru wɛrɛ bɛ yen nɔ ka da tulo kan, o de ye an ka usine ba min bɛ yen nɔ, n'an ko a ma ko Sonadam. Ale ka baara bɛnnen don sigɛrɛti dilan ale ni alimɛtiw dilanni ma. O kɔni ko ɲɛtagaba bɛna don ale ka baara la, ni o ɲɛtaga in yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye, Dunhill sigɛrɛti dɔ ye. O ye ni ale kɔni ale dilanni bɛna yɛlɛma an fɛ yan nɔ Mali la. Jamana ɲɛmɔgɔw ni Dunhill ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni ka kuma la, nin ko in kɔni nin ye hakilina ɲuman ye ka ɲɛsin Mali ma, ka d'a kan Dunhill kɔni filɛ, ale bɛ wari caman ladon niyɔrɔbatigi yɛrɛ kunna, ni o ye État ye, ni o ye an faso Maliba ye. An balimaw, kibaruya tun b'an bolo ka da tulo kan, o de tun ye nin ye. An ni ce aw ka kulomajɔ la.